Mundo, munde be. Iga kene wa. Ni sugu jugu dole ke. Ode ko so be ne torote wa. Kalambe sini des no be ne la. Ne ko munde be sa. Lili ne ka sunɔgɔ la cɛ dɔ benna I kan. A filɛ, I bɛ ne ka sunɔgɔ tigɛ ni sogodennin ko sɔn. An kan ka deli kɛ Lili, an kan ka deli kɛ. Jamila, I ye ne baden de ye dɛ, I tɛ ne ba ye. I b'a dɔn ko ne tɛ danaya kɛ o ko suguw la. Ala ka kuma ko, Ala bɛ kuma an fɛ sogow fɛ. I bɛ taa sɔrɔ a bɛ ko nataw de jira an na. Ne tɛ danaya kɛ nin ko suguw la, hɛrɛ kɛ ne ye, Ala ka dugu ɲuman jɛ. Nan sɔgɔma. I ni sɔgɔma ne denmuso. I ka kɛnɛ wa? Ne ka kɛnɛ e don. Ne ka kɛnɛ. Ma filɛ. Kunu ne ye sogojuguba dɔ kɛ Lili ko la. Cɛ dɔ bɛnna kan ka jɛ n'a ye. Nin ye mun le ye tun? Yala aw ye deli kɛ wa? Ka tuguni Ala bɛ fɛn nataw jira. Ne y'o kuma kelen de fɔ a ye. Ne ka deli ye ko Lili ka yɛlɛma. Kabini ne dɔgɔmuso saya, Lili ma danaya kɛ Ala la tun. Ale ya miiriya la Ala de y'a bamuso faga. Ka sɔrɔ o tɛ ma. Ha, I tɛ se ka miiriya yɛlɛma o. Ala kelen de bɛ se. Ne dala la ko kojugu si tɛna se a ma. Ala y'o kɛ o, tiɲɛ na Ala y'o kɛ. I tɛ taa kalan na bi wa? Ma. Ne y'a fɔ n ye kunu ko an ka kalan jɔra. Kalanso yɛrɛ datugura. Sabali, ne ɲinɛna. Aw ka kalan jɔli ka ca ka tɛmɛ. I bɛna gba kɛ bi. Aw ni sɔgɔma. Baba ni sɔgɔma. I ka kɛnɛ wa ne ka kanulen? Ɔwɔ ne ka kɛnɛ. Aya, ne ka kan ka taa. Ne ka kanulen. Ne tɛna jigin baara la joona bi. Ayiwa. Ayiwa. Ɲɔgɔnba dɔ b'an bolo baarada la. Ayiwa. K'an bɛn baba. K'an bɛn kanulen. Ala k'i mara o. Ko bɛ di? I ka kɛnɛ wa? Aw ka ɲi. Dɔgɔkun laban na I tun bɛ min? So kɔnɔ kɛ. So kɔnɔ wa? Bɔ ka yaala dɔɔni, o bɛ na I dɛmɛ. Baden a bɛ di? A bɛ di. Lili ne teri hakɛ to ne ka saki minɛ sabali. Ne bɛ taa n sɛbɛn di Facɛ ma a ka biro la. Gɛlɛyaba don ani a man di ko I fa ka kɛ ekɔliso kelen na n'i ye. Mun na I bɛ kuma ten? Jinɛ ta ɲɔgɔnna filɛ kɛ. A Facɛ ye kalanfa ye ani a tɛ se ka foyi yɛrɛ kɛ. O dama de kosɔn. Awɔ, nka ne ta tɛ ten dɛ. Ne kɔni ne bɛna ekɔliso la tuma ani waati min ka di n ye. Ne y'a faamu sisan mun na I hakili ka go ten. Ka na nin dɛ. Ala m'an bɛɛ dan k'an sɔn hakili kelen na. Ani a tɛ komi I hakili ka di ka tɛmɛ ne kan I bɛna ne dɔgɔya. Ni nalola fo ka se nin hakɛ ma o tɛ ne nɔ ye. Ne ɲɛ b'a la k'aw bɛ sɔsɔ la mun ne bɛ yen? Flora tɛ wa? A bɛ manamana kuma de fɔra. Lili ne Facɛ ko a bɛ fɛ ka kuma in fɛ kalanjigi kuma. A bɛ mun de fɛ? Ne m'a dɔn dɛ. An ka taa kalanso la. Flora fana k'a ko ka gbɛlɛ fo ka tɛmɛ. Ne mana naloma minɛ don o don a bɛ na n dɔ. I ko bɛ jɔn le ma baden? Ka tugu ni hakili ka di a bɛ ne nɛ. Hayi, jo b'a fɛ ni hakili kun ka di kun tɛna kɛ kalanden bɛɛ y'a kɔ ye. Naloman. Kana ne nɛni dɛ, yala ne nɔlen don ni hakili ma di wa? Ne bɛna jira aw la ko ne fana hakili ka di. Ani ni dɔgɔkun na kamalen caman bɛ na ani kɛlɛw cɛ ma wari caman b'a bolo a ko a ma ko bɛ sunguru caman. Flora,
I hakili tɛ sɛbɛ la dɛ. I bɛ nin kuma sugu fɔla ekɔliso de la wa? E fana san, a bɛ ekɔliso de la. Mana mɔgɔ filɛ. Mundo, mun de bɛ yen? I ka kɛnɛ wa? Ne ye sogo jugu dɔ de kɛ. O de kosɔn i bɛ ne tɔɔrɔ ten wa? Kalan bɛ sini dɛ, sunɔgɔ bɛ ne la. Ne ko mun de bɛ sa? Lili ne ka sunɔgɔ la cɛ dɔ bɛnna I kan. A filɛ, I bɛ ne ka sunɔgɔ tigɛ ni sogodennin kosɔn wa? An kan ka deli kɛ Lili, an kan ka deli kɛ. Jarabi. Lili ka ko jɔrɔ bɛ ne la dɛ. Lili, a ye mun kɛ? A ka jirata ye ne wele kunu ka kuma. A ko Lili ya nɔtiw man ɲi hali a tɛ kalanko filɛ sɛbɛ ye tun. I jɔ tɛ o. Ne ko I ma fili wa? An kan bɛ Lili de ma dɛ. Kalanden ɲuman ne tɛ tiɲɛ ye. Awɔ Jarabi, ne yɛrɛ kabakoyalen don. Ne ma dɔn mun de bɛ ne ka denmuso Lili la. A ye bude kɛ tigitigi. A ko Lili tɛ nana tun kalan na. A bɛ wagati bɛɛ bila yaala la ni sigarɛti min na n'a terimusow ye. A filɛ, ne hakili la ko dɔ kɛra. N'o tɛ mɔgɔ cogo tɛ se ka yɛlɛma ten siɲɛ kelen na. Jarabi, ne ma lɔn dɛ. Hali Jamila kumana a fɛ. Hali bi a tɛ maa si kan lamɛnna. Nka kuma a fɛ? Ne kumana a fɛ ka kɔrɔ. Sinsin a kan. Ayiwa, ne bɛna kuma a fɛ tun. Ne m'a dɔn, nka a yɛrɛ bɛ misa. Jarabi, ne ma dɔn dɛ. Su 9h le bɛ yen. Kabini ka tagama laban, Lili cogo le bɛ nin ye. A bɛ bɔ ka na so wagati min ka d'a ye. A b'a yɛrɛ kunfɛnko le kɛ. An b'a ladi a tɛ fɛ k'an lamɛn. A filɛ, deli bɛ gɛlɛya ni ko caman ɲɛnabɔ. An bɛna deli kɛ, a ne dara la ko an ka danaya barika la Ala bɛna an jaabi. Tiɲɛ na. Awɔ. Ala ye sabali ka kabako k'an ye. Awɔ, a bɛna an jaabi, a bɛna kabako kɛ. Wow, ne ka Jarabi bɛ maramana bi su nin na. Tiɲɛ don wa? Jaati, I ka fini dɔ ta ka di ne ye. I bɛ sɛbɛ de la? Awɔ. E b'a dɔn ko e de ye ne ka kalo ye. Mun de nege b'i la bi? Sabu ne ye fɛn ɲuman dɔ labɛn I ye. Tiɲɛ don wa? I bɛna wari caman sara o senfɛ dɛ. I ka baara ɲuman kosɔn baasi tɛ. O ko de don. N ka taa. Ayiwa, ne bɛ taa ɲɛgɛn la fɔlɔ. N'i minɛ ne ka kanulen. Patɔrɔmuso ka niyɔrɔ di. I dusu suma, yala ne y'a fɔ ko n tɛna dɔ d'i ma wa?
i ko ka di patɔrɔmuso ye ani a teri caman bɛ e de fɛ. Kabini donna an ka jɛ la, an bɛ wari caman sɔrɔ la. A filɛ, ne tun y'i dɔn hakilima ekɔliso la nka yɛrɛfɛrɛ la ayi. I da tugu sisan naloma. Allo Jarabi. Baasi tɛ ne la, i ka kɛnɛ wa? Sini ne bɛna taa bɔ i ye. K'an bɛn bisu bisu. Oh. A fɔ i ka Jarabi ye k'i bɛ cɛ wɛrɛw mako ɲɛna. I da cɛ jugulen tugu. Ayiwa ne ka kanlen. An ka taa? Ne ka diriki bɛ min? Nin ye mun de ye? Ayi, Lili ye nin wari camanba sɔrɔ min? Baba ni sɔgɔma. Ni sɔgɔma. Baba ne b'a fɛ kɛ kuma Lili fɛ. Ka kuma mun kan? I b'a dɔn ko ne teri sɛbɛ de don. A jogo yɛlɛmana a tɛna ekɔli la tuguni. Ani a ka nɔtu man ɲi fɛsɛfɛsɛ. Ne m'a dɔn mun de y'a jogo juguya ten. Ayiwa, ni a nana fɔ a ye k'a kana ne lajɛ. Ayiwa, i ni ce Baba. Baasi tɛ. K'an bɛn Baba. Ayiwa, a k'an bɛn o. A filɛ, i bɛ se ka taa dumuni kɛ. I ni sɔgɔma. I ni sɔgɔma. I sigi yan dɔɔni. I nɛgɛ tun bɛ ne la kosɛbɛ. Yala ne ye min kɛ i la i ma langali maa si ye dɛ. Don o don i mana langali maa dɔ ye. Ne bɛ taa yafa i ma ani ne bɛna kojugu kɛ i la. Kojuguba. Monsieur, i ye ne ka ɲɛnamaya ɲagami ka ne ka sinilasigi tiɲɛ. Sabari ne b'i deli. A filɛ, e de kosɔn bi ne kɛra jatɔmuso ye. Monsieur ne b'i deli sabali. Baba ni ye mun de ye? Ala. Tina, i bɛ min miiri la o tɛ o. I ko goyala ne ye. Mun kosɔn i sɔnna ka nin kɛ? I b'a dɔn kosɛbɛ ko ne teri sɛbɛ de don. Ala. Allah. Monsieur, i ye ne ka ɲɛnamaya ɲagami ka ne ka sinilasigi tiɲɛ. Sabari ne b'i deli. Ayi Lili, mun de b'i la? Ayi Lili, ne jaabi. Mun de b'i la sa?
Abemi Telia ini sɔgɔma ni cɛ ye falen ya awɔ ne facɛ de o e de ye kare ya ne de don wala ayi jɔlɔkɔ dɔ a la sabu a bɛna sunkuru dɔ kan i teliya wuli sisan wuli i k'u tɛmɛ teliya a kɛ joona joona an ka wa wuli sisan aw ka baara ye ka bɛn sunkuru dɔw kan dama ni di ne ma an ka taa tugu an nɔ ka teliya Lili ne denmuso sabali ne tun ma dɔn k'i tun bɛ tɛmɛna ni gwɛlɛya ni bɛɛ fɛ famaw ye ni cɛ minɛ ka bila kaso la munna i ma foyi fɔ ne ye i ma kun ni tɔɔrɔba la ne den a ko ni ne k'a langali a bɛna kojugu kɛ ne la ne dusu kasilen don ne barika banna tanti ne ko munna ala sɔnna ni ko bɛɛ ka se ne ka ɲɛnamaya la munna aw nɔ de don ne denmuso ni an tun ye Jamila ka sugo ta sɛbɛ la ka deli kɛ n'an tun ye deli kɛ ni ko la ne denmuso ni tun tɛna se i ma ne denmuso ne tɔɔrɔlen don fo ka tɛmɛ ne dusu kasi la yafa ne ma sabali yafa ne ma yafa ne ma